OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestations de services et de commerce évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Media jabarani fileboko malikono malikoka anga fulibowe aw bisimla anga bidoga kubaru keneka ne bakurumba we kadoma mali bora farafina chenje jekulu ga fulula o kololo be saka jume anga jamana ma amina wala likaye anga bidoga ku kibaru keneka aw saka so ale centrier ala demsani murula jarabi hakilla lujurawla uluga kalansuru amina nyefoli koye ni centri ko folenka anga bidoga ku kibaru kono. Actuel Media jabarani filebagaw aw bisimla kokura anga bi dogokun kibaru keneka ina fanya faye tugumina bagurumbawla karidon su anga jamana nyamogo ye laseli mina nu ya yira kafo kanga jamana simbora cence jamana uga kulula kadaka uye jore nyamogo ya kumaniya anga jamana don hakilla beke muye nikula Fatuma Darame alebe laseli kanyi Mali marabago ya yira sebe ngono karido mekalo kletandu kolo sente chenje jamana uka jekulu la ni owe wele ko G5 saya kadaka jekuli maso wa Mali ke nyemai onata ota akilina jigila jekuli ndu sigilino senga wala saka bamachi wale de kele Mali chaboli chenje jamana uka jekulu la kololo kacha absika do bisika se Mali ma comme do bisika se jamana chenje jamana ndo machugamna ya taka jatemine jamana nu farala nyogo ngani wala sa kasika bambatia wale no be wole ko terrorisme ko kele ya donga fo ko nu farala nyogo bisika terrorisme kele le Mali boro la o koro ko Mali jera to ka demani ko bon obsika ke akololo do Malika sinon no bore am sika fo fa fo de tese Malima parce que rien tant ka jatemine abe sanchaman bo 600 jamana yere organisation G5 Sahel no chenchen jamana ni pratiquement ko teka bara yere ke fo ko teka yere ga bala benendo muma no ye ka yuru on va dire terrorisme ko lu kele il va résultat yere mai o kama mesika fo akololo batese Malima ola yira kafo Mali ga bori nje kulina ko kololo tante bon ne ka hagla ni Mali boli la G5 Sahel la akina ifly a folo yi ni mo yi Mali ka yere ma horona yode yira G5 jamana nyamo la ka yira ka fo farafina jamana anga ka anyare ko mana gele an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo an ka kɛ an yɛrɛ parce que G5 bɛ anw de concerné Mali Niger Tchad Mauritanie donc G5 bɛ ni jamana minnu concerné a ka kan olu de ka bɛn fɔ la ni ko ko bɛna kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan fana y'a jira k'a fɔ jamana bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ni Mali ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔli wagati o nana bɛn ni Mali ka gɛlɛya wagati ye G5 dun fana sigi kun ye ka gɛlɛya de bɔ jamana ninnu kan o la ni Mali ka gɛlɛya n'a G5 jamana naani tɔ n'olu ma kɛ Mali jukɔrɔma dondonba ye olu ma kan ka kɛ Mali kɔrɔbɔbaga ye donc n'olu y'a jira k'a fɔ Mali ni ɲɛmaya man kan tɔn o tɔn n'i b'a la n'a ɲɛmaya tɛ se e ma ne yɛrɛ fɛ i bɛ kɛ hɔrɔn de i bɛ bɔ a la donc Mali ka bɔ G5 la bɔ cogo mun na dɛ ne fɛ yɛrɛma hɔrɔnya n ta in yɛrɛ ye ani k'a yira sira yira jamana tɔw la n'an ma kɛ an yɛrɛ ye an wulilen don terroriste kɛlɛ mun kama an wulilen don banmanci kɛlɛ mun kama an tɛ se k'a kɛ donc hakilina min bɛ ne fɛ dɔrɔn o de ye hakilina fɔlɔ ye maintenant filanan an bɔli a la o fana kan ka kɛ ni hakili la a man ka kɛ dondofɔ ni balafɔ ye a man ka kɛ ni tɛgɛrɛfɔ ye an bɔli a la sisan kun min ye an bɔ a la ani an donna a la kun jumɛn de kama
an b'an jija n'a ma ɲɛ a kun min ye an bɔ a la an donna la kun min kama an bɛ wulikajɔ bɛɛ de kɛ pour que an ka se k'o kun lasabati an yɛrɛ parce que an fana tɛ se ka bɔ a la k'a fɔ an donna laɲini min na a kɔnɔ k'an tɛ se k'o laɲini sabati an yɛrɛ ye donc a bɛ kɛ u b'a fɔ cogo di jama fu ye k'i disi gosi ni fɛn ye ou bien k'i da fa mugu la k'a sɔrɔ a ɲinji t'i da kɔnɔ donc an b'a bisigi a tɛna kɛ o ye an b'a bisigi k'a fɔ ɲɛmaa minnu ye nin décision in ta u réfléchira u miirila u ye a kɔ la fɛn o fɛn bɛ se ka bɔ a kɔfɛ u ye jateminɛ k'a bɛɛ la an b'o bisigi k'o fɔ. Monsieur Kulibali y'a hakilinata ta k'o ɲɛfɔ an ye. G5 banna ka jɔyɔrɔ di Mali ma o ye maliyɛnw bɔra ɲɛmɔgɔw bɔra ka kuma min fɔ an ye nin wagati la an ye kunnafoni min sɔrɔ o kɔnɔ parce que jamana in problème fana ye mun ye n'a ma tiɲɛ a tɛ fɔ ça il faut le dire gouvernement min b'an kunna bi u tɛ kuma jamanadenw ye u bɛ kuma kɛnɛmamɔgɔw ye mais u tɛ kuma jamanadenw ye o ye gɛlɛya de ye sinon u ye kuma min fɔ bi n'u kun y'a fɔ ka kɔn Mali tun bɛ G5 ɲɛmaaya sɔrɔ parce que u ko de ko coup d'état de bɛ Mali la ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Mali la ils sont pas légal et légitime u y'o kumaw de fɔ donc Mali ni G5 ɲɛmɔgɔya man kan. CEDEAO maaw ka ɲangiriw kɔfɛ janvier kalo tile 9 ni o kɛra sababu ye ka sɔrɔ ko gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kari tɛmɛnen an ka jamana marabagaw bɔra k'a yira an na ka kolo sen tɛ cɛncɛnbɔlaw ka jɛkulu la ni o bɛɛ kɔfɛ an bɛ ɲininkali de kɛ Mali ko bɛ na kɛ cogo ji bi o ye ɲininkali ye malidenw b'u yɛrɛ ɲininka min na. Ala ye denmisɛnnin minnu lajarabi hakilila lujura la olu kalali tɛ ko nɔgɔ ye walasa k'o nɔgɔya Afsa ka so sigira sen kan kabini ni san 2012 Bamakɔ rive droite la yen nɔ denmisɛnnin ninnu bɛ ka se ka kalan ani ka baaramisɛnnin wɛrɛw dege Abdoulaye Maïga an ka jɛ an ka ale ka sɔrɔliw lajɛ. Gauche, droite. Regarde devant toi. Gauche, droite. Denmisɛnnin minnu lajarabila ni hakilina bana ye n'an b'a fɔ ma enfant déficient olu ka kalanko gɛlɛyalen don bi bi in na sabula u ka faamuyali ani u ka kalan cogoya ni denmisɛnnin tɔw ta tɛ kelen ye an bɛ Husna ka so ale ye centre ye min bilalen don kabini san 2012 nin denmisɛnnin kɔfɛlen ninnu dɛmɛni ka kalanko la togoya caman na. O kalannen ninnu degeli o ye denmisɛnnin bɛɛ de ye n'i ye mɔgɔ kalan i y'a ɲɛ yɛlɛ i y'a hakili yɛlɛ i y'a hakili da yɛlɛ a bɛ se k'a yɛrɛ ta a bɛ se ka ko k'a yɛrɛ o de y'a nafa ye c'est-à-dire tubabuw b'a fɔ rendre autonome c'est-à-dire u ka s'u yɛrɛ kɔrɔ donc o nafa an b'o nafa de ɲini yan nɔ fɛn caman bɛ yan nɔ an b'a d'u ma u bɛ tulonkɛ k'a la mais en même temps a b'u hakili da yɛlɛ a b'u basigi a b'u hakili walawala u ka se ka maaya faamuya. Ya bɛ ko dɔn fana a b'o ka keguya fana bila sen kan ya donc an bolo tulonkɛ fɛn dɔ mais tulonkɛ fɛn tɛ en réalité kalankɛminɛn de don o ka bɔ yen nɔ o ye fitinin ninnu ta ye mais n'a maakɔrɔbaw dɔw bɛ yen enfin kɔrɔbalen dɔw b'u la dɔw b'u wele ko adolescent ka taa san 10 ni kɔ la san 13 10 ni 4 fo ka taa 20 la olu fana bɛ bololabaara kɛ u bɛ chaise siriw kɛ. Ya chaise n'an bɔra an b'a dɔw yiri la olu de b'a sigi an b'u dege a la u bɛ se k'a kɛ dɔw bɛ bɔgɔlan fana kɛ donc mɔgɔ dɔw bɛ yan min b'u dege ka bɔgɔlan fana kɛ donc u y'o caman kɛ yan u bɛ jɛ k'a kɛ an b'a bɔ k'a ko k'a jɛ k'a kɛ finiw ye ou bien k'a kɛ tabuliminɛnw ye nappe de table u b'a fɔ nappe de table ani torchon olu caman kɛra yan donc an ye couture fana ye don a la kalali u dege kalali fana. U ka karamɔgɔw ka fɔ la denmisɛnnin ninnu ka gɛlɛya fanba ye kuma de ye. Le seul problème est le. U ka gɛlɛya fanba ye kuma de ye n'i ye fɛn k'u kunna u t'a faamuya teliya la u bɛ waati caman kɛ sani u ka faamu. Intellectuel. N'u dege fɛn o fɛn la u b'a hakili bɛ na dɔɔni jusqu'à maintenant u bɛ se ka fɛn bɛɛ k'u yɛrɛ i n'a fɔ an bɛ tailleur bɛ yan an b'u dege couture la an b'u dege bɔgɔlan na an b'u dege fɛn caman na donc don dɔ la un jour u yɛrɛ damaw yɛrɛ bɛ se ka dɔ bɛ se k'u ta comme an yɛrɛ bɛ éducatrice ya la cogo an bɛ baara la dɔ bɛ se k'u ta comme éducatrice. Denmisɛnnin minnu bɛ nin centre in na o y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛn caman faamu baara ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyara chaise dilan. An bɛ chaise siri ɲɛgɛn min bɛ k'an bolo an bɛ chaise juru k'o gosi k'o nabili an bɛ kila ka dɔ wɛrɛ sigi tuguni an mana ban an bɛ taa yira mɔgɔw la. C'est-à-dire a bɛ juru bɔ ale sara bɔ ale caman bɔ. Chaise a b'a sini y'a gosi
nɛgɛ a bɛ a siri fɛn siri aramu tɛ arabu aramu n'ala bɔ ala b'a dala ne ni naba bari tɛ ne ni tɛ a bɛɛ tɛ ne ni tɛ a minɛ tɛ ne ni tɛ a piri tɛ ne ni tɛ a tɛbiri tɛ. A caman kɔni ye bololabaara de ye parce que hakili n'o ma fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ basigi tɛ ɲɛ sɔrɔ i y'a ye donc ni basigi ma ɲɛ sɔrɔ sɛbɛnni baaraw ni fɛn ninnu u bɛ dɔɔnin kɛ u b'a bila u bɛ dɔɔnin kɛ u b'a bila i y'a ye donc o de b'a kɛ sinon dɔw bɛ yen u bɛ se ka sɛbɛnni kɛ u bɛ se ka jatew fana kalan u bɛ se ka sɛbɛnniw kalan n'u b'a fɔ lecture i y'a ye. Madame Sadio Kuyate a sugandi ka taa n'a den Husina ka so centre la a ka fɔ la yɛlɛma donna den ka ko la. Kɛli ka den sɔrɔ a kɔrɔbayalen n'a ye se ka don fɛn jardin d'enfant na fɛn ninnu classique ninnu na bon ani ni denmisɛnninw ka kow tun tɛ taa parce que kɔfɛ n y'a mɛn ko centre dɔ bɛ yen nɔ k'u bɛ Falajɛ donc n nana madame Gabu fɛ yen nɔ ka renseignement ta. Donc on se l'a inscrit. Depuis il y a inscrit il y a 2 ou 3 ans, tu as l'amélioration bas de Kerala. À tout à ça m'a dit à tout mon fort. Mais si ça m'a dit mon fort, avec Joe Kairi, il est autonome quoi. Ne connais ne be mon fou nyana ou beka centre yorani ko tanu dumi. Tiens le ko centre yorani. Parce que den te se ka mara yoro sila kata mara ko ko yoro ka. Bibi na denmisɛnnin ninnu mago bɛ bɛɛ de ka dɛmɛ la walasa u ka se ka kalan o bɛ kɛ sababu ye u k'u nafa dɔn ani u ka se k'u yɛrɛ ta don nataw la. Sinbo ye bana ye min ka ca musolakaw fan fɛ nka n'a kɔgɔra a bɛ se ka cari farikolo fan tɔw la. Mariam Tangara n'ale bɛ baara kɛ sigida 3nan dɔgɔtɔrɔsoba la ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye Jɛnɛba Sidibe ka kuma bara la. Cancer du sein bon de don bon mun don sin bon de don. Awale woli bamanan cancer woli bamanan na ko bon mun do précisément a bɛ sin de ka sin bon de a fɔ ko nin kun de b'a to bon mi mɔgɔ minɛ jɔnjɔn an tɛ se k'o fɔ sin bon fara bon wɛrɛ kan an tɛ se k'a fɔ nin jɔnjɔn kelen na nin de b'a to bon mi mɔgɔ minɛ mais an bɛ se ka mun dɔn bon in kɔni min sɔrɔ sira fɛ i n'a fɔ n'a b'i somɔgɔ la fa yanfan ba yanfan mamuso yanfan o bɛ se k'a to a bɛ se k'i minɛ i n'a fɔ tiɲɛ bana na a ɲɔgɔnna. I la fɔ sin na bon min na o y'a ye n'i ye kuru kɔlɔsi i sin na kuru mun tɛ sin kuru dɔ ye ou bien sin ka minɛ ka mɛnɛmɛnɛ ka sin minɛ ka a sɔgɔsɔgɔni kala i n'a fɔ ko lemuruba kɔ bɛ kɛ cogo min na sin ka kɛ ten tɔ ou bien ni sin nugu minɛ k'a bisi joli ka bɔ sin nugu na ou bien nɛn ka bɔ a la ji wɛrɛ ka bɔ sin nugu na k'a sɔrɔ sinji tɛ o taamasiyɛn bɛ se k'a yir'i la k'a fɔ ko cancer don o taamasiyɛn bɛ se k'a to i k'a dɔn i yɛrɛ ma ani n'i nana dɔgɔtɔrɔso la fana kana a lagɛ an b'a fɔ bamanankan na ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ muso o muso n'i sera den i si sera den wolo ma hali n'i ma den wolo une fois que i si sera den wolo ma i kan ka na dɔgɔtɔrɔso la ka na sin sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ cancer b'a la ou bien cancer t'a la furakɛliw bɛ yen a kama furakɛliw bɛ yen a kama i n'a fɔ surtout an filɛ nin kalo min na a sɛgɛsɛgɛli ye fu ye a furakɛli ye fu ye a furakɛli tɛ se ka kɛ cogo si la f'i ka na dɔgɔtɔrɔso la a ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɛgɛsɛgɛra ale arajo b'a d'a ma an b'a fɔ a ma ko écho mammaire a bɛ se o bɛ taga o bɛ k'i la k'a dɔn k'a fɔ cancer min bɛ i sin na n'a a dɔnna fana ko cancer min don cancer fana a stade bɛ ɲɔgɔn ye n'a stade avancé don ni sin kan ka tigɛ de u b'a tigɛ pour que a ka se ka i kɛnɛya bon parce que ni m'o kɛ ale bɛ se ka kɛ sababu ye n'a banakisɛ u b'a fɔ a ma ko k'a métastase banakisɛ bɛ se ka bɔ sin na ka tɛmɛ ka taa joli la n'a sera o hakɛ la dɔrɔn o y'a selen a tiɲɛnikɛyɔrɔ la sinabɔ in a bɛ kunbɛn i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na k'a sɛgɛsɛgɛ ka na dɔgɔtɔrɔso la ka na sin sɛgɛsɛgɛ surtout muso minnu si sera den wolo âge ma hali ni den tɛ ani minnu ye den sɔrɔ fana bɛɛ de kan ka na dɔgɔtɔrɔso la ka na sin bon in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a bɛ mun na a tɛ mun na parce que jateminɛw y'a jira k'a fɔ sin bon bɛ ka tiɲɛni baden de kɛ an ka jamana kɔnɔ bi k'a sababu kɛ a dɔnnibaliya a n'a kɔlɔsibaliya ye o de kosɔn fɛɛrɛw bilala sen kan ka tila ka kɛ fu ye walasa muso bɛɛ ka se ka na a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'a b'i la n'a t'i la parce que a yirala k'a fɔ a bɛ k'an ka muso denmisɛnninw faga sisan kosɛbɛ donc o de kosɔn dɛmɛbaga jɔnjɔnw sɔrɔla an na dɛmɛbaga bolofara caman mun b'an dɛmɛ k'an ka muso misɛnninw furakɛ ni cancer ko in na k'a sɔrɔ a ma se fagali niveau ma
a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso hali minnu ka surun a bɛ kɛ CSCOM na a bɛ kɛ CSRF la dɔgɔtɔrɔso fɛn o fɛn ka surun la a bɛ k'a bɛɛ la n'i taara CSCOM na a bɛɛ n'a furakɛyɔrɔ don n'olu y'i lajɛ n'olu y'a dɔn k'a fɔ u ka plateau technique tɛ se k'i furakɛ olu b'i bila ka na dɔgɔtɔrɔsoba la dɔgɔtɔrɔsoba fana mana a se kɛ n'olu y'a dɔn olu fana ka plateau technique tɛ se k'i furakɛ olu b'i bila ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la i n'a fɔ Gabriel Touré i n'a fɔ Ponge hali yen nɔ fana a furakɛli ye fu ye alama min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin n baw ma n dɔgɔninw ma n kɔrɔw ma musolakaw o ye de an kana dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ ka na dɔgɔtɔrɔso la ka n'i sin dépister k'a dɔn k'a fɔ cancer a b'i la wa ou bien a t'i la wa cancer une fois que i y'a mɛn k'a fɔ a delila ka sokɔnɔmɔgɔ minɛ hali n'a ma deli ka sokɔnɔmɔgɔ minɛ a ka kan muso fɛn o fɛn si bɛ den wolo hakɛ la o ka na dɔgɔtɔrɔso la ka na a lajɛ ni cancer b'i sin na ou bien n'a tɛ sin na i n'a fɔ bamanankan don bana kunbɛn a ka fisa bana furakɛ. Sisan an ka jamana kɔnɔna na kɔkan kibaruw bɛ na lasaw ma teliyala Nana Karija Kɔnɛ fɛ. An ka jamana kɔnɔna kibaru tarata don mai kalo tile 17 san 2022 General Musa Bemba Keita n'ale ye finitigilakaw ka ɲɛmaa dɔ ye ani minisiri min ɲɛsinen tun don lakanako ma IBK ka fanga la ale ni ofisiye wɛrɛw minɛna ka lasago Mali kiiribulon maaw fɛ ka d'a kan k'u nɔ yera yuruguyurugu wale dɔ la damadamani tɛmɛnen kɔ finitigilaka wɛrɛ minɛna ka taa dɔgɔtɔrɔso la barisabu ale kun y'a laɲini k'a yɛrɛ faga yani a ka minɛli cɛ. Ministri min ɲɛsinen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye arabadon mai kalo tile 18 san 2022 ale ni ministri dɔw taara taamana Moscou jamana kan n'u segira fo sibiri don ni ministri ninnu ka baara ɲɛsinen don bolimafɛnko ani sirakow ma nin tagama in kun ye walasa ka Mali ni Rusi cɛ sinsin politiki ani wari sɔrɔ kow ta fanfɛ ni ministri ninnu bɛ na u jija togo bɛɛ la walasa degun minnu bɛ Mali kan k'u wuli n'o bɛ ɲɛsin tajiko ma dumunifɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la alikama ani sima. An ka jamana kɔkan kibaru Ukraine dafɛdugu gouverneur ye laseli kɛ ko mɔgɔ 12 bɔɲɔgɔnko de sara Rusimugu jugu ci la ka ɲɛsin u ka dugu dɔ ma n'o bɛ wele Severodonetsk n'o bɛ Ukraine kɔrɔnfɛ yan fan fɛ mɔgɔ 40 bɔɲɔgɔnko de banana kɛlɛ ni mɔgɔ kisi o bɛ senna hali bi Mariupol Moscou ka fɔ la finitigilaka 1730 de y'u yɛrɛ di kabini tɛnɛndo mai kalo tile 16 san 2022 u ka procès fɔlɔ tile 2nan ka ɲɛsin Rusi finitigilakaw ma kabini kɛlɛ daminɛna procureur y'a laɲini kiiribulon maaw fɛ k'u kana labila Vadim Shishimarin n'ale ye Rusi jamana kɛlɛcɛ dɔ ye n'a si bɛ san 21 na ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min minɛna n'a ka kiiri tigɛra Kiev kɛlɛko la sabula a ɲangilen don ka jamanaden dɔ bɔnɛ a nin na k'a to nogoso kan février kalo laban hali a tɛ dɔgɔkun kelen bɔ coronavirus banakisɛ carila Corée du Nord jamana kan Kim Jong-un n'ale ye u ka jamana ɲɛmaa ye ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka ye ni masiki ye tele la a ye datuguli wale boloda n'o bɛ wele ko confinement k'a sabu kɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko ni bana cɛjugu in yera mɔgɔ kelen na mai kalo tile 12 tɛmɛnen nga tile damadamani kɔnɔ banakisɛ in carila fo ka taa se maa 100 bɔɲɔgɔnko ma k'a sɔrɔ u bɛ jate jamana fɔlɔw fɛ minnu y'u ka dondaw datugu coronavirus maa fɔlɔw yelen. Ni de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.